Cherifula tele lajɛbagaw an ka foli b'aw ye. Bi siraba kumakan na an bɛna kuma mun kan o ye assurance ye. Assurance ni accident kɛra hakili bɛ taa fɛn fɔlɔ min na o ye assurance de. Donc assurance de ka baara ye ka assurance ka baara de ye ka se ka o ko kasara minnu kɛra k'i jɔ n'o ko ye jagoya de don an ka jamana kɔnɔ. Mais yani an ni mɔgɔ min bɛ assurance ɲɛfɔ bi o ye monsieur Ndo ye. Assurance Alliance i bɛ Babema la o directeur général an n'o de bɛ na assurance ɲɛfɔ aw ɲɛna bi. Mais yani an ka kuma d'aw ma an bɛ taa siraba kan komi aw yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ an ka laada o de émission ye émission n'an bɛ kuma fɛn min kan an bɛ taa siraba kan ka siraba an ka mɔgɔw hakilina dɔn. Donc an bɛ taa siraba kan. I bɛ se ka dɔ fɔ assurance la parce que assurance filɛ nin ye ale de bɛ chauffeur défend a bɛ mobile défend. Assurance yɛrɛ ne bɔ ko la ni assurance tɛ sabu ne taara o ko la parce que an bɛ accident caman kɛ ni assurance t'i la fo n'i bolila mais ni assurance b'i la a b'i ja farinya k'i lajɔ pour que i dusukun bɛ se ka sumaya mais n'a fɔra ko assurance t'i la kɔni i yɛrɛ bɛ paniquer n'i ye boli yɔrɔ sɔrɔ i bɛ boli donc assurance nafa belebele b'a la. Assurance nafa tɛ k'a fɔ ko a bɛ mobile dɔrɔn assurer ala client minnu bɛ mobile kɔnɔ a n'anw yɛrɛ a bɛɛ de b'a la. Ne bolo mototigi kan ka assurance ta comme n'an y'a jateminɛ k'a fɔ assurance yɛrɛ n'an y'a kɔrɔ yɛrɛ jateminɛ an b'a ye k'a fɔ vraiment a dabɔ kun ye k'anw yɛrɛ lakana hali ka moto yɛrɛ fana lakana. Moto dɔ bɛ yen nɔ n'a b'a fɔ ma ko assurance tout risque souvent n'i ka moto suɲɛna i bɛ se ka taa u bɛ moto kura san ka d'i ma o ye kelen ye wa et puis a nafa bɛ ka bon jamana fana ma a bɛ kɛ sababu ye au moins jamana kɔnɔ assurance wari min bɛ ta u bɛ impôt ni fɛn minnu sara o bɛɛ bɛ se ka don jamana kɛsi kɔnɔ o bɛ se ka mɔgɔw sara donc nafa b'a la kosɛbɛ. Donc ne bolo assurance mototigi bɛɛ kan ka ta. Donc siraba kibaruyaw fana ye fɛn kura ye an ka émission in na o la kunɲɔgɔn tɛmɛnen accident minnu kɛra an b'a essayer k'olu yira u la a kɛkun ye walasa mɔgɔw ka se ka faamuyali sɔrɔ jamana accident ko bɛ cogo min na ani association minnu b'u ka forum kɛ ɲɔgɔn lajɛ kɛ minnu bɛ siraba kibaruyaw kan i n'a fɔ lakana siraba lakana kow kan. Bi siraba kibaruyaw la ni accident mun ni aw ɲɛ b'a la accident in kɛra Yirimajɔ 26 mars stade kɛrɛfɛ. Donc a kɛra mototigi ni personnel dɔ ani transport mobile dɔ ni ɲɔgɔn cɛ. Donc accident in ye bolimafɛn 3 de sɔrɔ donna accident in na. Minnu banana ala ka nɔgɔya kɛ minnu tora la ala ka hinɛ u la ala ka yafu ma. Ni fana ni ja mun n'a ɲɛ b'a la ni ye fɛn mun ni a man ɲi waleya don a man ɲi katakatani sanfɛ a falen don mɔgɔw fana ka tila k'u sigi a kan ni kasara ko k'a bɛ bɔ a la dɔrɔn a bɛ juguya donc ninnu ye fɛn minnu ni a man ka kɛ ni a man ɲi. Ok monsieur Ndo ye Assurance Alliance directeur ye donc bi an bɛna kuma assurance ye mun ye nafa min bɛ assurance la assurance qualité jumɛn ni jumɛn bɛ yen nɔ ani ni accident kɛra assureur ka baara yɛrɛ ye jumɛn ye ani n'alias yɛrɛ fana bɛ service mun di a ka client ma donc bi an bɛna kuma o de kan i b'a essayer ka dɔɔni ɲɛfɔ an ɲɛna assurance kan pour que an lajɛbagaw ka se ka assurance faamu k'a dɔn assurance yɛrɛ ye mun ye. N b'i fo n bɛ Cherifula TV baarakɛla bɛɛ fo ani ce aw ka cɛsiri la. Donc i ye ɲininkali kɛ assurance ye fɛn min ye assurance kuma surunyara an bɛ se k'a fɔ fɛn min don ka don dɔ kɔlɔn se don dɔ min ɲɔgɔn ye. Donc n'an ye siraba kan kasaraw lajɛ sisan mɔgɔ t'a dɔn a bɛ kɛ tuma min a bɛ se ka kɛ an bɛɛ kelenna bɛɛ la ala k'an kisi n'a kɛra sisan sarati tɛ mɔgɔ si bolo k'a fɔ a bɛ dégâts minnu kɛ i bɛ se k'a sara. Or sariya dɔ bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma code civil
o bɛ mɔgɔw wajibiya n'i ye dengu lase mɔgɔ ma o kɛra circulation routière ye o kɛra ko ye o i filila ka dengu lase mɔgɔ ma i kan k'o la clé donc sisan assurance de bɛ na sisan k'i jɔ mɔgɔ min jo tɛ accident na sisan k'i jɔ o tigi place la donc musaka fɛn fɛn bɛ yen nɔ ko o ta en charge a kɛra i ye mɔgɔ ka minɛ tiɲɛ de o a kɛra i ye mɔgɔ wɛrɛ jogin de o musaka fɛn fɛn b'o la assurance de b'i jɔ n'o ye sisan donc assurance nafa a tɛ se k'a fɔ ka ban nafaba de b'a la n'an ye actualité lajɛ sisan an ɲɛ bɛ ko Londres immeuble dɔ jɛnina sisan mɔgɔ bɛɛ ɲɛ b'a la a nana ni tiɲɛni min ye donc assurance de b'u jɔ ni musakaw bɛɛ ye e ka fɛn bɛɛ tiɲɛna i ye so jɔ miliyɔn caman i ye san caman kɛ k'o wari mara ala nana kɛ sisan fɛn dɔ nana ka kɛ sababu ye k'o tiɲɛ donc assurance n'o b'i bolo dɔrɔn assurance de b'i jɔ n'o o fɛn jɔli ka jɔ ko kura assurance de b'i jɔ n'o ye donc assurance encore une fois a nafa tɛ se ka fɔ ka ban mais Mali la yan nɔ an bɛ accident an bɛ circulation routière automobile assurance an b'o de dɔn donc an kan ka fɔ an ka jamana in kɔnɔ a bɛ fɔ min ma ko responsabilité civile o kɔni o wajibiyalen don mɔgɔ si i tɛ se ka circulation kɛ ni o assurance t'i bolo o ye bolimafɛn ni moteur b'a la i kɛra mobili de o i kɛra moto de o donc mɔgɔw wajibiyalen don i ka émission in nafaba de b'a la barisa n'an ye moto ta sisan ayiwa funankɛni ninnu u caman t'a dɔn k'a fɔ assurance de kan ka ta donc i ka émission encore une fois ne b'i fo a la a b'an fɛnɛ permettre ka se ka kunnafoni di mɔgɔ ma ayiwa i ye fɛn fɔ min ye ne yɛrɛ ka société ye ne ka société o ye Nalias de ye an bɛ immeuble Babemba la donc an bɛ assurance minnu kɛ o ye a bɛ fɔ minnu ma ko assurance de patrimoine donc assurance de patrimoine ye min ye mɔgɔw bolo fɛn i ka sɔrɔ fɛnw a kɛra sisan i bɛ fɛ k'i ka so de assurer wa a kɛra sisan i bɛ fɛ k'i ka entreprise de assurer wa an bɛ ka kuma bolifɛn minnu na sisan mobili i bɛ fɛ k'olu de assurer wa donc an b'olu fɛnw de kɛ donc olu ni assurance vie tɛ kelen an tɛ assurance vie de kɛ assurance vie o ye retraite ye ani ala k'an kisi ni mɔgɔw sara donc wari minnu kan ka bɔ o la an t'olu dɔrɔn de kɛ sinon assurance tɔ ninnu an b'a bɛɛ kɛ an bɛ assurance maladie fɛnɛ kɛ c'est-à-dire sisan ni mɔgɔ banana musaka minnu b'o la an b'olu kɛ ani assurance accident donc mɔgɔw bɛ a faamu toujours ko accident ye circulation dɔrɔn de accident t'o dɔrɔn ye a bɛ se ka kɛ sisan i b'i ka so kɔnɔ i taamatɔ la i bɛ se ka bin escalier la donc olu assurance bɛɛ b'an bolo ayiwa anw ka miirina fɛnɛ ye min ye o ye de client ni kasara y'an ka client sɔrɔ ni sɛbɛnw bɛɛ dafalen don an kɔni an ta ye dɔrɔn de k'an ka hakɛ lakile hakɛ lakile ye min ye a ka kan ni min ye k'o musaka di barisa an y'a jateminɛ k'a fɔ an ka jamana in kɔnɔ assurance tɔgɔ man di kosɛbɛ assurance tɔgɔ man di kosɛbɛ a bɛ se ka kɛ faamuyalibaliya don mais a kɛra cogo cogo an ka assurance an ka miirina ye min ye an ka baara de ala k'an kisi ni dengu ye an ka client sɔrɔ an ka jɔyɔrɔ fa o don walasa u bɛ se ka assurance nafa dɔn donc n bɛ se ka min fɔ o de ye fɔlɔ. maintenant ɲininkali filanan min bɛ n bolo ni accident kɛra sisan an b'a ye bolimafɛn bolila caman b'a fɔ assurance sumayara dɔɔni a ma wuli a wuli tuma la assurance tiɲɛni mun donna n assurance ma se k'i jɔ n'a ye est ce que assurance bɛɛ de don wa est ce que i bɛ se ka dɔ fɔ an ɲɛna o la ou bien ni faamuyabaliya de don mun bɛ na n'o ye est ce que i bɛ se ka dɔ fɔ an ɲɛna o la dɔɔni machine dɔ ye. ni ce ka ɲininkali la nafaba de b'i ka ɲininkali na donc n y'o de fɔ sisan ko an tɔgɔ man di kosɛbɛ mais ko o ko baara o baara sariya dɔ de b'a la ni accident kɛra sisan ayiwa fɛn dɔw de bɛ yen nɔ fo olu ka dafa fɔlɔ yanni a bɛ se ka dɔn i ka assurance kan ka min ni min kɛ misaliya la accident kɛra sisan a wajibiyalen de don
i k'i ka assurance ladɔnniya n'an b'a fɔ o ma déclaration. Donc déclaration yi a bɛ hakilina di assurance ma k'a fɔ assurance kɛra accident kɛra nin yɔrɔ de la a kɛra tan cogo de la i m'a ye. Donc ça c'est des informations préliminaires olu bɛ assurance dɛmɛ a ka baara la. Donc n'o bɔra yen sisan fɛn dɔ bɛ yen nɔ ni mobili fila de donna entrera en collision sisan. Donc sɛbɛn dɔ bɛ yen nɔ sɛbɛn fura dɔ bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko procès verbal polisiw de b'o di walima gendarmerie de b'o di. Donc tant que o ma bɔ a tɛ dɔn mɔgɔ min jo bɛ accident in na mɔgɔ min jo tɛ assurance in na. Donc an ka baara gɛlɛya dɔ bɛ yen yɔrɔ la barisa o sɛbɛn in o tɛ assurance ka bolo kan. Donc o bɛ faamaw de ka bolo kan o bɛ polisi ni gendarmerie de ka bolo kan. Donc tant que o papier ninnu ma ye an ka baara ka gɛlɛn. N y'a fɔ fɛnɛ k'a fɔ assurance min talen bɛ maliyɛnw bolo an ka jamana kɔnɔ o ye a bɛ fɔ min ma assurance au tiers. Donc ni PV bɔra sisan mobili fila gosira ɲɔgɔn na min jo t'a la o ye kasara min kɛ o de bɛ lakile o de musaka bɛ bɔ. Mais sisan e yɛrɛ e jo tɛ accident na fɛn kɛra e yɛrɛ la i ka mobili tiɲɛna walima i yɛrɛ joginna. Donc assurance jɔyɔrɔ t'o de la. Donc fo mɔgɔw ko o faamu quoi. O kɔrɔ de sisan cogo cogo n'i ye assurance ta assurance tɛ ni kasara sera e yɛrɛ ma ou bien n'a sera i ka mobili yɛrɛ ma assurance jɔyɔrɔ t'o la. Assurance bɛ intervient n'o y'a sɔrɔ i ye kasara lase mɔgɔ wɛrɛ ma ou bien i ye mɔgɔ wɛrɛ renverser circulation routière la. Donc je crois que o fɛnɛ ma faamu kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ. Donc sisan an ka ta i jo t'a la i ye tiɲɛni kɛ mɔgɔ wɛrɛ kun a bɛ fɔ de ni PV bɔra sisan n'a dɔnna a bɛ fɔ de sisan o tigi a ka devis n'a bɛ fɔ a bɛ taa garage la sisan pour que garage ka jateminɛ musaka minnu kan ka bɔ. Donc n'o o dɔnna sisan assurance fɛnɛ b'a jɔyɔrɔ fa. Mais an y'a jateminɛ fana k'a fɔ devis ninnu fɛnɛ na ayiwa sɛgɛsɛgɛli dɔw bɛ yen nɔ barisa mɔgɔ caman bɛ yen nɔ u bɛ taa garage minnu y'u diya u bɛ taga yen nɔ. Bon u bɛ devis dɔw di assurance ma min hakɛ ka ca. Bon an fɛnɛ bɛ ni tiɲɛni kɛra sisan mobili kan ka dilan hakɛ minnu na an fɛnɛ bɛ caman dɔw la parce que ani experts de fɛnɛ bɛ baara kɛ. Donc o fɛnɛ bɛ na ni ko sumayali caman ye. Donc sisan ni mɔgɔ yɛrɛ ye ko nɔgɔya assurance bolo parce que assurance fɛnɛ ni garage dɔw bɛ baara kɛ mais i wajibiyalen tɛ ka taa yen. Mais n'i bɛ fɛ ko ka teliya i bɛ se k'a to fɛnɛ assurance b'i bila ka taa garage minnu na i bɛ taa yen nɔ o la o bɛ fɛnw teliya. Donc kuma la surunyara k'a fɔ dɔrɔn an ka baara bɛ sumaya parce que sɛbɛnfura dɔw de fɛnɛ kan ka di. Donc olu de fɛnɛ bɛ temps ta a fanba yɛrɛ ye procès verbal de policier ou procès verbal de gendarmerie. Tant que o sɛbɛn ma bɔ a tɛ se k'a dɔn jɔnni jo b'a la jɔnni jo t'a la. Barisa n y'a fɔ cogo min responsabilité civile f'a ka dɔn jɔn jo b'a la jɔn jo t'a la. Mais assurance yɛrɛ teliman ba an b'a fɔ o de ma ko tout risque. O kɔnɔna PV tɛ kɔnɔ o la. Ni e ye tout risque ta sisan accident kɛra mobili tiɲɛna mɔgɔ joginna i ka assurance bɛ na a kan ka fɛn fɛn kɛ a b'a kɛ teliman la. N bɛ se ka min fɔ o y'o ye. Maintenant ni assurance min sumayara o la n b'a fɔ an lamɛnnikɛlaw ye k'a fɔ u kana sɔn u k'u ka réclamation kɛ. Sariya bɛ yen nɔ minnu fana bɛ assurance wajibiya u kan ka min kɛ u k'o kɛ. An b'o sira de kan sisan. Ne yɛrɛ bolo assurance si ka nafa t'a la k'a fɔ ko client ka kan ni min ye i ka sumaya o la. Barisa an bɛ jamana min kɔnɔ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn. Client min bɛ contannen don a bɛ taa fɔ a ɲɔgɔnna caman de o. Donc e fɛ yen nɔ client wɛrɛw tɛ na et mieux encore sariya fana bɛ ɲangi parce que n'i ye retard ta non seulement i kan ka min sara i b'o sara mais alimandi fana bɛ bi kan de. Donc an b'o de sariyaw kɔnɔ sisan k'a fɔ an assurance
Mali sariyaw bɛ boli an kan encore sariya wɛrɛ fɛnɛ bɛ yen sariya ba fɛnɛ bɛ yen n'o fɛnɛ bɛ Mali ta sanfɛ n'a b'a fɔ traité o fɛnɛ bɛ boli a kan olu sariyaw fila bɛɛ olu ka miirina ye min ye ka client nimisi wasa donc ne bɛ se ka min fɔ o y'o de ye ka fɔ ne yɛrɛ bɛ baara kɛ assurance la n'i y'a ye ne bɛ nimisi wasa n ka assurance baara la o y'a ye de k'a fɔ n ye baara min kɛ vraiment n ye n ka client nimisi wasa tant que ne yɛrɛ client ka nimisi ma wasa ne tɛ se ka n disi gosi donc je crois que o de ye assurance caman fɛnɛ miirinata ye sisan k'a fɔ dɔrɔn k'a fɔ ko bɛ ka yɛlɛma bɛ ka don ko la mais peut-être mɔgɔw tɛ k'a ye an yɛrɛ ye fɛn caman sigi sisan an ye cakɛda caman sigi an assureurs yɛrɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma k'a fɔ ni accident kɛra il faut que an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka se ka kow la teliya ka se ka wari saraliw la teliya donc pour TPV o y'o o miirina dɔ ye k'a fɔ transporteurs parce que n'olu fɛnɛ ye accident kɛ o kasaraw ka bon donc an y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'a fɔ an bɛ jɛ ka fɛnw assurer ɲɔgɔn fɛ n'i ye transporteur ye sisan i bɛ se ka taa n'alias la ne ka assurance la mais e tɛ min kalama peut-être o ye k'a fɔ an bɛɛ de Mali assurance bɛɛ de tɛgɛ dilen bɛ ɲɔgɔn ma k'a fɔ an bɛ jɛ ka nin assurer ni fɛn kɛra dɔrɔn ni papiers bɛ dafara dɔrɔn donc il faut k'a ka teliya sariya ma an wajibiya la mais an yɛrɛ de y'a jateminɛ k'a fɔ an ka client nimisi wasalen tɛ donc il faut que sisan an ka client ka an haminako ye ka essayer ka kow la teliya n'an m'o kɛ vraiment an yɛrɛ ka assurance tɛ se ka développer barisa n bɛ fɛ mɔgɔw ka min dɔn k'a fɔ an ka kɛrɛfɛ jamana caman bɛ yen nɔ olu bɛɛ bɛ Mali ɲɛ assurance la an y'o jateminɛ kɛ an ko non ko tɛ se ka to tan il faut que assurance ka taa ɲɛ de a taa ɲɛ in tɛ fɛn wɛrɛ ye ka client bɛɛ nimisi wasa. Nin yɔrɔ bɛ tigɛ o ne bɛna kuma laban de fɔ k'a d'a ma dɔrɔn monsieur Ndoye est-ce que i bɛ kuma laban b'i bolo. Ka weleweleda kɛ k'a fɔ an bɛ bɛɛ wele u kana u ka assurance ta donc an y'o de fɔ jamana in kɔnɔ wajibi de don o t'an ka jamana kelen donc mɔgɔw kana k'u ka assurance ta k'a fɔ fɛnɛ k'a yira k'a fɔ assurance ka baara cogo a bɛ ka yɛlɛma de a bɛ ka yɛlɛma ka taa sira min fɛ o ye vraiment ka bɛɛ nimisi wasa donc de bɛ fɛ k'o de fɔ assurance tali fɛnɛ o ye faso dɔ ɲumanya dɔ de. Ani monsieur Ndoye de tun don assurance n'alliance directeur général a ye i da don ka caman fɔ an ɲɛna assurance ko la a ka jɛmukan na bi ni ne tun b'an bolo hakɛto bɛ nin kan sali ala Muhamadu.